Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni wakati na mboka fo savant en privé jama be ma dakunya kelen ko kaw be kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors folu temeni ko fe amana boni wadudun ka kun faya kunun do e noko di awma aw kamene ka ni lajarabi ka laje ni femi mbora la am kla ko lakali nyoy. Alhamdulillah suma alhamdulillah be groupe jama be laje de fo dakunya kelen ko kaw be kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors shuyuku fonbe ni dakunya kelen kono groupe jama be laje de fonbe ni dakunya kelen kono na kaw be kaw salamu alaikum. Ma kuntaga ya suniyan fe ni be mumbara de ke wadudu nasara doleo me mbe konga min fawye kawatim na ya laje kawatim ni ruhaniya ni wadudu nunu yabara sebenbe ya wadudu ajibli ya jibrilu wal jinnu maratu ya wadudu ajibli ya jibrilu wal jinnu maratu ya wadudu ajibli ya jibrilu wal jinnu maratu alele be sebe ka kawatim ni kori kuma yabara ya kori chugo mana chien duru me shoka kan chien duru voilà ole be sebe ka kawatim ni kori chien duru kuma tugunya surunya ma o yoro ni nya sebe te exemple lo ma ka famia ajibli ya mika ya wadudu ajibli ya jibrilu wal jinnu maratun ole be sebe ka kawatim ni kori kuma nya ba sebe na chugo mina chien duru voilà no yoro famia na ka bando amana mufawe ala to mindo ina fo ni ba fe ka mogo do wele karaba la ka tigi karaba kana isago fo ya ba dima jagoya o nasara de do ibe faka mogo do wele parce que yanye kun fa ya kunu clan yoro de savant en privé kanya fen no ye kun fa ya kunu ne o clan yoro de do donc amana do abara ke chogora ibe faka mogo do wele ki to shibona atibina ibe warle fafew ibe sanu de fafew ibe juru de faka taw ibe fa bana dima ni kanu ya ti nyinga o ubi ibe faka muso do wele o ka akega muso yo walma chedo muso taraw ebe faka nawo ka shogo chene fe wa duniya kana botuguni abu doni kanu de wa duniya kanu ya bebo do abu tibi nani kanu de wa bana na minke i abo fana ke i kanu de bara bakera atake kan nata foi kama hal ni muso do abin abi fe kama parce que kanu de o bela jeli abin ni kanu e kanu mi abi fe le voilà amma bi shart ni ya tigi wele war ko de la nanana abana warn dima mais na tara ibu continuer ni wurdi ne fo clé saba sinon ni wurdi dabla be na sira dron ni ala to ko gazi abla dron abri regretter ape nimisade abayere nyinga muna ni tara ni ke karsa ifa ka sokono o tuma dora do ka jina uti kelende na tara no nimisa ya soro atigi bi shonga shoko kana kaka wari ha o parce que an kalande on fana tuma chamante nyumange o orado ni ti fe o ka ke fiu na ya ke ka ba al na tara san kelen san fula i kanu ba duzukunna at mo ni mo kanu ka ba ka fo ite digi irawo ora ibi se ka bara bi abi jabi bi atigi bina bi kini sago ke ye ube muso to bina kana noro ira into menga iki farati kana wurdi ndable ba ke foka kile saba dafa ni kile saba dafa ra siga fu itara o ya ko be bagam fakani ni wile ba sarakati de bo ka soro ka bara damne asarakati emuye tamaro kise de muga sukaro kise de muga ani dorome muga yere ibo de saraka o na kadi ebi nono kene ni sise faraka